filali baga cɛ ani muso denmisɛnnin ani makɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati tɔgɔya la k'a fɔ ɲɛnakaw sɔgɔlen don aw ka jabaranin mandira n'o ye Mali kunnafoni.net ye ayiwa an filali bagaw ni aw ka micro trottoir ale daminɛtɔ ye komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ye ale ta ɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la an bɛna don dugu kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔdenw ɲininka duwawu donkan min b'u bolo ani taasibila min b'u bolo ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi kɔrɔ ma aw k'an suit tan. Ani sɔgɔma tonton. Anba ani sɔgɔma ma fi. Sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye. Sheikh Mohamed Fadel Chero. Ayiwa tonton an ka jamanakuntigi kɔrɔ kɔnɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ye ale ta ɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin a ma. Vraiment i ye ɲininkali na a diyara n ye parce que an yɛrɛ y'a mɛn surɔ ko Amadu Tumani fatura wa adamaden i mana kɛ cogo o cogo don dɔ la i b'i da an bɛ taa Ala ka wele jaabi bi kɛra ale ta ye an bɛ taasibila min kɛ ka taama a ye min kɛ fasoko la a ma dogo k'a daminɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ a ma dogo adamaden an bɛ président kɔrɔw mankutu ni baara de ye vraiment a ye baara kɛ ka s'a dan na kosɛbɛ yɛrɛ n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi o yɔrɔ ka dɔgɔ a bolo nɔ tɛ yɔrɔ min na an bɛ min fɔ o la an bɛ dugawu de k'a ye a taara ka min to Ala ka mɔgɔ d'a ma min bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ o kan fasoko yɛrɛ la min bɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ o kan an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye ko a y'an kɔ kiiti min na Ala ka ye musa ni sɔgɔma ni sɔgɔma sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw tɔgɔ Maru Sumano ayiwa tonton an ka jamanakuntigi kɔrɔ kɔni n'o ye Amadu Tumani Ture ale ta ɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin a ma. Taasibila min bɛ n bolo ka s'a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka lahara sɔn sumaya ye a y'an kɔ kiiti min na Ala ka nɔgɔya an n'u bɛ taa jamu na Ala ka nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ kan taa don kɔnɔ ciba ɲuman in kanu kama salatul fatiha kama sallallahu salim n'o tɛ vraiment a ye jamana a kɔni a tun bɛ yen waati min na vraiment a ye baara kɛ an bɛ dugawu k'a ye ayiwa minnu b'a kɔ yan Ala ka barika don olu la ale mun taara an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲininkali nɔgɔya ye ciba ɲuman in kama Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kama Ala k'a jigiyɔrɔ ɲɛ Ala ka dugawu amin ani sɔgɔma tonton abada sira sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Abdulaye Kuyate ayiwa tonton an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ye ale ta ɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin a ma. taasibila min bɛ ne bolo an bɛ Ala fo Ala ni ce Ala de bɛ se ka nin kɛ ale de bɛ jamanatigi ɲumanw minɛ a bɛ fa minɛ a bɛ ba minɛ a bɛ den minɛ n'i ye san 1000 balo don dɔ la a bɛ fɔ Ala ka hinɛ na n'i danna tile 1 ma a bɛ fɔ Ala ka hinɛ na mais balo ni saya cɛ i jija i ka ko kɛ ko min bɛ to i kɔ i bɛ ka ATT sigira an kunna a sigi an kunna ni bi cɛ an b'a kɔ kasi a sogo nɔfɛla tɛ an b'a kɔ kasi fɛn jumɛn nɔfɛ a ye baara kumaba min kɛ faso ye ka sa saya ni ɲumankɛ tun bɛ maa bali saya la a tun tɛ sa ni fonisiriya tun bɛ maa bali saya la a tɛ sa a ma min to an kuntigi Mamadu sallallahu alaihi wasallam a t'o to jɔn ye mais an bɛ wele bila jamanatigi fɛn o fɛn bɛ na bɛɛ k'a dɔn n'i ye san 1000 balo don dɔ la nin bɛ yen n'i y'a ye an bɛ k'a tanu bi a ye ɲuman de kɛ n'a ye juguman fana kɛ an ɲamakalaw b'a fɔ an tɛ siran maa ɲɛ mais ATT ye ɲuman de kɛ a ye ɲuman min kɛ faso in ɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a y'an kɔ kiiti min na Ala k'a nɔgɔya an malolen kana taa malolen sɔrɔ ye ko Jabe Ture mɔden ma k'a Ture mandi mori k'a k'i da ko Sibaganda mɔden ma k'a Ture mandi mori k'a k'i da ko anw ma Samori Ture anw tile bɛɛ n'a tile mɛn a ye ko dilan k'a sara ani malo masa ani kumasuli masa k'a Ture mandi ko Ala ka barada sumaya ye sala rasulu Ala ka dugawu bɛɛ minɛ mina rabi ani sɔgɔma tonton merci bien sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye Ibrahim Kulibali ayiwa tonton an ka jamanakuntigi kɔrɔ ale ta ɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin a ma.
ne kɔni bɛ min fɔ ATT ka ko la vraiment a y'a seko ka jamana in na an ye politique mɔgɔ ye politique taabolo la a ye bɛɛ wele ka na jamana in ka a bɛɛ ka na baara kɛ a ma opposition kɛ a ma majorité kɛ a ye bɛɛ de wele a ka na an ka baara kɛ a ka waati vraiment mɔgɔw tun tɛ sɛgɛn dɔn mɔgɔw hakilinaw bɛɛ tun ye kelen ye quoi a tɛ sisan komi sisan a kɛra sisan a bɛ komi an tɛ ɲɔgɔn dɔn mais a ka tile la vraiment bɛɛ de tun bɛ i seko kɛ a ye bɛɛ wele ka na baara kɛ a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la o la vraiment an b'a fɔ k'a wala ala k'a dayɔrɔ suma an b'o foli dɔrɔn de kɛ ala ka dugawu bɛɛ minɛ non sɔgɔma wa ya kɛnɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye wa ne tɔgɔ Mari Sisogo ne bɛ Bamakɔ yan ayiwa tonton an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ale taɲara tasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma Amadu Tumani Ture ala ka dayɔrɔ suma ala ka yafa k'a ma Amadu Tumani Ture a ye sinankunya yɛrɛ fɔlɔ a y'o diya Mali kɔnɔ a ye politique mɔgɔ bɛɛ wele k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diinɛmɔgɔ bɛɛ wele k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa ni Amadu Tumani kun taara bi masakɛ minnu bɛ yen bi minnu b'a ɲini minnu bɛ na fanga ɲini ATT ye min ɲɔgɔn kɛ o ko ɲɔgɔn kɛ jamana in kɔnɔ dɛ a ye jamana kɔnɔden bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sinankunya ni balimaya ni sigiɲɔgɔnya k'o diya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ se ka foyi fɔ ye ka tɛmɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala k'aw mɛn ka sarakati bɔ a ye. An b'a ni sɔgɔma. Sigi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye. Ne tɔgɔ Mamadu Kome. Mamadu Kome. Ayiwa an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma. An bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la k'a dayɔrɔ suma. Ne kɔni o de foli bɛ ne bolo k'aw ɲɛsin a ma. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Amina yarabi. Kɔrɔkɛ ça va? Ça va. Kow ka ɲi nɔ. Dɔɔni. Tɔgɔ ni jamu? Mamutu Dunbiya. Mamutu Dunbiya. Ayiwa an ka jamana kuntigi kɔrɔ ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma. Bon kasibila min bɛ ne bolo ka ɲɛsin a ma ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ sumaya ala ka yen fisaya ma ni yan ye ne ka kuma ka bɔ n na. Merci beaucoup ala ka dugawu. Amina. Kɔrɔkɛ ça va? Ouais, ça va madame. Kow ka ɲi nɔ. Dɔɔni wala. Sigi tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye. Bon ne tɔgɔ Gawusu Kiyasu Jara. Gawusu Kiyasu Jara. Ayiwa an ka jamana kuntigi kɔrɔ kɔni n'o ye Amadu Tumani Ture ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma. Non, franchement, je suis très déçu parce que Amadou Toumani Touré, c'est un bon président. Ce qu'il a fait pour le pays, tout le monde le sait. Bon, comme c'est un défunt, il a besoin de nos bénédictions en ce moment. Donc nous allons prier pour lui, quoi. Inch'Allah. An sɔgɔma. Ara sira. Tɔɔrɔ se i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an filɛlibagaw ye. Ne tɔgɔ Minata Sangare. Minata Sangare ne yɛrɛ ba tɔgɔ ma ye. Ayiwa an y'a mɛn an ka jamana kuntigi kɔrɔ k'a fatura taasibila jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin a ma. Taasibila min bɛ ne bolo ka ɲɛsin a ma ala ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ la ni ala kira hɔrɔma ye ala ka hinɛ an yɛrɛw la ka batokɛlaw minɛ k'an laban ɲa ka haminanko nɔgɔya ala ka jamana ɲɛma dɔ ala k'a basigi. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen. Amina. An sɔgɔma. An balimamuso i ka kɛnɛ ça va karamɔgɔ Fofana awɔ. Ayiwa karamɔgɔ Fofana an y'a mɛn k'an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin a ma. Bon a kɔni a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ma an ka masakɛ tun don a fana y'a se kɛ a ye ɲumanw kɛ ala baara nɔ dɔw bɛ yen bi an bɛ baara la APS b'o la APS yɛrɛ fɛn ɲumanba n'a kɛra ɲɛ yɛrɛ ma ala APS ko dɔrɔn a ye baara kɛ bon mɔgɔ tɛ se ka diya bɛɛ i ka fɛn bɛɛ tɛ se ka ɲɛ i y'a faamuya an kɔni an bɛ dugawu de k'a ye
ala k'a kɛ a man lafiya ye ayiwa n tɛ a dɔ kɛ dɛ ATT a dɔ kɛ mais mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye awɔ o kɔni o kan bɛ ne bolo k'a fɔ o de ye ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen tonton ani sɔgɔma an sɔgɔma tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ Madi Danbele ayiwa tonton an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture k'ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma a kɔni ala ka dayɔrɔ sumaya jɔn mɔgɔ ni min b'a nali ma i t'i ban tagali ma an bɛ sigi an ka don dɔ kɔnɔ i y'a mɛn donc a ye baara min kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a fɔ a se ka fɔ a tɛmɛ kan ala ka an bɛ fɔ dɔrɔn ala ka dayɔrɔ sumaya dɔrɔn voilà ala ka duwawu bɛɛ minɛ ani sɔgɔma man sɔgɔma tɔgɔ ani jamu Bubakari Sila Bubakari Sila ayiwa Bubakari Sila an y'a mɛn ko an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Amadu Tumani Ture ale taɲara a ye baara min kɛ jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la taasibila jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin a ma ne b'a fɔ ka barika da parce que a ɲɔgɔn tɛna Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan nɔ parce que a ye baara yɛrɛ de kɛ an ka tiɲɛ fɔ vraiment ala k'ale ye jala ni yan ye k'a dayɔrɔ sumaya a bɛ taa bɛɛ kiti ma ala ka yen fisaya ma ni yan ye président min bɛna an kɔ ɲina ala k'a kɛ hɛrɛ k'a d'a ma ala k'an bɛɛ sago d'a ma ka maliyɛn bɛɛ bɔ nɔgɔ la voilà ala ka duwawu bɛɛ minɛ amina rabi ayiwa an filɛlibagaw aw bɔra k'an ka jamana kɔnɔdenw ka duwawu don an'u ka taasibila mɛ sisan nɔ ko ɲɛsin an ka jamanakuntigi kɔrɔ ma an bɛ duwawu de kɛ a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya ala ka yen fisaya ma ni yan ye a y'aw sɔgɔlen to